Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيد الزائرين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل وشرف لا تيفي لجبو أموف الإسلامية كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زيارة إسلامية كولي كتا أسلامي دون سجري كتا بو أي أنينما ولا أسوما يلمالي وما يمانديا duawute osoro ala de be mado sugandi ni oye anga chokoroba nyuma Alpha Omar Jum Kaba Jekti ni alete mado wole jamana kono nyoron jamana kan ale bonaw mumbe jien fantan ani nani fogana se mali kon nama uli ziara bala be umo kenye no ya Alpha Omar Jum Kaba Jekti min kera nyoro nintuye ataku sheginay bara nunu dalela ni ka Qur'an kalan ka dafa ka dalailul khairati kala Qur'an kalan damne ni bonya dira an karamo Ahmad Hadi Talma nale talaka wa khalifai ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Qur'an kalan bara bani Muhammad Aisi Kaba Jekiti ni adone madaisi ni ale nyoro misriba almami ale jama bismillah ka fulikan blagata nabaw bela jelema Muhammad Al Mukhtar Diko nyoro commune maire ale fana ma kan ni sodiya dugu nin kenen konnala jama min nana nyoro dugu kono ambe ankaramo Jum Kaba de ka kenen kan bi nebe dembe fofulo dew mba demfo na global ya malika ki yere folo kosebe o de kausa ci do nembe ni munye ikana so o katlela ayi kosebe Jum Kaba na adolani dinade kosebe dine ndia ni ko Jum Kaba iko ala kanumba iko kira kanumba iko Sheikh Letijani kanumba ne o dunya don bi ku fawba yele maya san juli ubo ongere maya ne bu fola ko be u faye ko u faye mo kire ton nyoro ate barno nyoro dina dugude on be dina do on wolo do ka mo mbaw fo jekte la kaw Qur'an kala mun kera inshallah ala kosmoni fe mo fe kera amba yini ala fe ala ke ake kira bonya kama aka ke anga mabaw mun bonya kama mun be dugolo ani mun be dugolo kan ulu bonya kama aka ke nemay amin ankramo Maria Sajakiti an islami su bela jinema amin ya rabbi ala ka ke Qur'an bonya kama ani mabaw bonya kama anga jamana ni ala ka kisi ka ngere kisi jamfa jugu makanga jamana ngoni jamfa ko ala ka baski nati jamana ko ala ka baski nati anga dumi amin ne misega mun foni na bi ne be ala talon ko wala nyumondo alhamdulillahi rabbil alamin ne be kene mugambi ne dina kere kan ne tuma be nimisa bi ne kuma chama me nyoro ambe be fala ambe be bala dina mu fona je no islamia dina juru kele no ko
anga ga ɲɔgɔn mina de ni si wasala ni san folo ye kalon ye haramu ye ni san folo ye mais n b'a ɲini ala fɛ ne ni maa bɛ kelen kan ala kana k'an san laban ye san o san an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen kan an k'an karamɔgɔ an ka kuranɛ kalan a nɛɛma ka se an karamɔgɔw ma a ka se a bɔnnaw ma a ka se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn ka nafa sɔrɔ a la ani an ka jamana ka lafiya ni sabati sɔrɔ ne b'aw bɛɛ lajɛlen fo ɲɔgɔn tɔgɔ la ɲɔgɔn dugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maa o maa nana n bɛ segin a la kɔrɔlen aw ɲuman sera nin cogo min ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka sɔrɔ commission min ye nin baara in sigi sen kan n'o ye commission d'organisation ye o ɲɛmɔgɔba Baba Jakite ale fana ye foli kɛ ka taa silamɛw ye sallallahu ala sayyidina muhammadin amin nabiyur rahma amin wa kashifil ghumma amin wa jalil dhumma zulma amin wa nasiril milla amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ya rabbi ana kan be sahaba amin ya rabbi anga kabila ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la na'am ali ba Jakite wa Bamako Al-Hussein Kaba a tɔgɔ la Bamako ani Bamako kabalakaw tɔgɔ la ani an ka commission d'organisation tɔgɔ la kosɛbɛ an bɛ Ɲɔrɔ kabalakaw fo inchallah k'u barikada u ka cɛsiri la kosɛbɛ an bɛ Talusiw fo kosɛbɛ k'u barikada u ka cɛsiri la an bɛ Sirifuw fo u barikada u ka taasira la u ka cɛsiri la mais an b'a fɔ kabalakaw ye baara nin a ye nɔ bɔ an bɛ ministre fo ka barikada a ka déplacement na n'a ka san o san dɛmɛ an b'a fɔ kabini a nana ministeriya la a ma nin ko bila kɔfɛ hali n'a bɛ taama la n'a yɔrɔ ka jan n'a ma se ka na n'a ma se ka wari di a b'i to o dugu la ka téléphone caman yan ko n ye wari di mɔgɔ ma a k'a caw ma o ye k'a yira an na k'ale ka ko don dunan t'a ye nin ko la a jatelen bɛ an fɛ komi kabalaka mais anw m'a k'a ye dɛ a y'a ye ka kɔrɔ ala sago a sago a nana yɛrɛ ka ko de la ministre ka wuli Bamako ka na nin ko nin na hakili la a fɔlɔ y'ale an b'a fɔ ala ka barika don a la ala ka sago d'a ma ala ka jigi tugu an bɛ préfet fɔ an bɛ maire fɔ jalatigi minnu bɛ yan an b'u bɛɛ fɔ k'u barika da an da sera min ma an da ma se min ma an bɛ bɛɛ fɔ dɔnnikɛlaw alimamidenw mɔgɔ ɲumandenw minnu wulila ka na yan fi sabilillahi k'u bɛna dugawu kɛ cɛkɔrɔba nin ye u bɛna barika ɲini cɛkɔrɔba nin fɛ ala ka barika dɔw la ala k'u bɛɛ jigi tugu an ma jɔ mɔgɔ si la min sen yala se yan min ma se yan fana n'an ŋaniya bɛ an ma jɔ a la an ka foli bɛ bɛɛ ye kabalakaw minnu ye wari bɔ Bamako an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn u y'a k'u yɛrɛ ye mais fɛn dɔ i b'a k'i yɛrɛ ye i bɛ fo marakaw b'o fɔ u ka marakakan na ko n'i ba ɲan'i ma i k'a fɔ i bɛ sɔrɔ dɔ y'a ba a den wolo ka taa fili dingɛ kɔnɔ a bɛɛ ye wolo kelen de ye o tuma an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn an bɛ ala deli don dɔ la u kelen ka se ka nin ko ta an ka fanga bulon tun bɛ kɛnɛ kan ministre min ɲɛsinen don diinɛ kow ma ani batuko n'o ye Cɛrno Ahmad Omar As Jalo ale fana ye jamanakuntigi ka foli lase k'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔ karamɔgɔw kabala mɔgɔkɔrɔbaw dɔnnibagaw aw bɛ salamu alaikum minnu sera yan k'u bɛɛ fo ka fanga représentant minnu bɛ yan préfet ani sous-préfet maire tenutigiw ka militaire gendarmerie police garde ka nin bɛɛ fo sapeur pompier ni foli ninnu bɔra yen n bɛ
nka kuma ta minnu tɛmɛna ɲɛ u ye kuma minnu fɔ o kumaden kɔnɔ jamanakuntigi ko ne sera yan El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ko nka a fɔ ɲɔrɔnkaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kabalakaw jum kaba mɔdenw n'a tulomasamaw ko doni dɔ b'aw bolo ko doni dɔ b'aw bolo bari ɲɔrɔn ye jamana min ye Mali kɔnɔ El Hadji Omar Al Foutiyou bɔra yan a n'a ka morikɛ Alpha Jum Kaba Mohamed Cheikh Hamahullah bɔra yan olu bɔra dugu min kɔnɔ diina sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Rasulillah o ka diina o de y'o dugu yelen n'a kalamɛnɛ o dugu de ye Mali kɔnɔ silamɛya yelen n'a kalamɛnɛ donc bi ɲɔrɔn ye silamɛya misali de ye jamanakuntigi ko ten ko k'o fɔw ye ɲɔrɔnkaw Jum Kaba mɔdenw ko bi aw man ka sɔn tanga ka se nin diina nin ma aw man ka sɔn nin diina nin ka dɛsɛ ko la ka ɲɔrɔn to yen ka ɲɔrɔn karamɔgɔw to yen ka ni mɔgɔbaw to yen a ko n k'a fɔw ye ko doni dɔ b'aw bolo doni dɔ b'aw bolo an ye nin karamɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ ni kira sallallahu alaihi wasallam a ka nin mukhadamu ni seyida ni khalifa minnu tɔgɔ fɔ ko an y'u dɔn cogo di El Hadji Omar Al Foutiyou Alpha Jum Kaba Cheikh Hamahullah u sɔnna k'olu bɛ Ala ta ka diɲɛ to yen Cheikh Omar Al Foutiyou bɛ se yan don min a sera yan ni diina de ye donc a ye fɛn fɛn kɛ ka se yan ka fɛn fɛn fɛ ka tɛmɛ yan ka fɛn fɛn to a kɔ dɔwɛrɛ tɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anw bɛ wasola n'olu ye bi mais u ye nin kɛ sɛgɛn jumɛn kɔnɔ mobili kun tɛ yen avion kun tɛ yen tubabu marifa kun t'u bolo so sen na tama mais ko Ala ko an y'an yɛrɛ d'i ma an b'olu de ka kɛnɛ kan an b'olu de ka kɛnɛ kan kabalakaw taamasere dɔ bɛ yen n'aw bɛ ɲinɛ ko ni fɛnba don kabala kan militaire a kuru kɔnɔna jɔnni kaburu b'a kɔnɔ aw bɛ ɲinɛ o de kɔ o kɔrɔ ye ko hali dɔw su bɛ jamana kisi et que hasard t'a to kan militaire bɛ taa jɔ Alpha Jum Kaba kaburu kɛrɛfɛ o tɛ yen ni i limaniyalen don ka Ala dɔn i b'a dɔn k'o tɛ gansan ye o de la kɔgɔ min bɛ kɛ o kaburu ni ɲɔrɔn dugu kɔnɔna cɛ o kɔgɔ tɛ se ka jɔ bari Jum Kaba ko f'a ka ɲɔrɔnkaw kisi fo an ka se ka nin yɔrɔw ye n'an b'an ka diina nin kuma fɔ n'an b'an ka maabaw ka kumaw fɔ fo an ka sɔn ma Cheikh Hamahullah olu ta k'u siri k'u bɔ yan ka taa n'u ye min diina tɔgɔ la ko n'aw bɛ se ka n bali fɛn n'aw bɛ n bali ma aw tɛ se ka n bali ka miiri n ka Ala la donc k'a ka kan anw ka taamaseere ta ninnu de kan u ye nin sɛgɛn ani nin tɔɔrɔ minnu kɛ diina kosɔn k'anw k'an jija anw ye diina nin sɔrɔ dumuni tasa kolen jɛlen de kan mais maaw de sɔnna ka bɔgɔ nin k'a nɔɔni k'a yelen ka nɛgɛ bɔ a la ka taa n'a ye fan kɔrɔ k'a kɛ tasa ye ka peinture k'a la min b'a to anw b'a sɔrɔ bi k'a sɔrɔ a ma nɔgɔ donc jamanakuntigi ko ne nana El Hadji Ibrahim Boubacar Keita n k'a fɔw ye aw k'a fɔ kalandenw ye aw k'a fɔ jamana tɔw ye aw k'a fɔ silamɛw ye ko silamɛya taara ŋɔnintu de cɛ la k'i t'a fuga kɛnɛ sɔrɔ n'i ma sɔn ka taama ŋɔni nin kan ko degun minnu bɛ silamɛya kan ɲɔrɔn ni ɲɔrɔn karamɔgɔw n'a ɲɔrɔn ka denw kan ka kɛ baarakɛlaw ye min bɛ o tɔgɔ jugu n'o degun jugu bɔ silamɛya kan bari diina nin tɛ dantɛmɛ wale ye ko ka tila ka fɔ u ye alimami ka duwawu kɔnɔ a da sera ma a ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ko ni n sera aw ma k'a ɲini aw fɛ k'aw ka duwawu to yen k'aw ka kɔlɔsiw to yen k'aw ka kitabuw to aw kɔrɔ
Kwa dalen do ala balawu ni beban Inshallah. Awa dalen do ala ka fo tanke awbe ka ye awbe ka maminun ka sirata olu sira ka balawu kele min ka juguni ni awati la ko awba to jamana ni bekisi Inshallah. awba to jamana ni bekisi Inshallah. bara ambe jamana ni misali ta dina ira misali kan kira sallallahu alaihi wasallam kara mo be am fawbe yakub dukure ube domi ube wuli ka dina ni to fo ne rasulullahi kelena muso na deni alini komande Zaid ni Fatmata do o don kana se domi magan hiji folo beke ko chama yera ma min sera magan ka Madina ni magan kulu ye na jenye sallallahu alaihi wasallam kira rasulullahi wa yo tama iba don ko dina ni tara ko gelena mais asera bi hari minun te islamaya kuno doni magaw o koni mabe min ka hadamadenya togota chugo na bunya chugo bi ke cheye ko o mat se ka comparer islamé o ka kira rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ale de togo sera nye fantani nani na ka surama muruta ka mko kele Allahu akbar. ko ale de togo sera nye fantani nani na ka yira ko mawye kelenye ko mawte ke bonyona ika fini ni ka nafolo la ko ka sokono ko maw jora ile min folo sera ka maw ke kelenye ko dina islam dina de nana ka muso bo jonya la islam dina de nana donc jamana kuntiki ko ka ni dina ni ka to en ka nyoron to en ko ba do ka do wu be mine aw ka do wu be mine nu be na fana na la sona insha Allah aw ba e mimbe na ke dina ni bari mbe kle ko fo maw ko ministre kan mogo ko ka bini ministre na dina e sanga so mais joni kuna ni sababu manu era ka kene sankorota noy alakira majamu dongili min dara ankaramo baba Umar Jallow fe مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الاسلام ان لنا من الغنى ياتي ركنا غير منهدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لما دعا لهدى الى لطاعته باكرم الرسل كنا اكرم الامم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنعتي من زلاتي عزومت إن الكبائر في الغفران كالأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم tomada bara nunun bela jelen kunkera ni dalailu khairati duwa kalani ankaramo al-Husaini Jakite fe واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك هذا ذلنا ظاهر بين يديك هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك الواسع ولا يسعنا إلا عفوك الواسع ولا يسعنا إلا عفوك الواسع فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إن
إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وآمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا وارفع مقتك وغضبك عنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يحيط بوصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر ويعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر إلا ويعلم ما في قعره ولا جبل إلا ويعلم ما في وعره. اجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه إنك على كل شيء قدير. اللهم من عادانا فعاده ومن كادنا فكده ومن بغى علينا بهلكة فأهلكه ومن أرادنا بسوء فخذه وأطفئ عنا نار من شب علينا نارا واكفنا هم من أدخل علينا هما وادخلنا يا ربنا في درعك الحصين واسترنا بسترك الواقي يا من كفانا كل شيء اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة وصدق قولنا وفعلنا بالتحقيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق فرج عنا كل ضيق فرج عنا كل ضيق. اللهم صدق قولنا وفعلنا بالتحقيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق. اللهم إن رحمتك في هذا المكان وفي كل مكان يا من لا يخفى عليه مكان يا من لا يخفى عليه مكان يا من لا يخفى عليه مكان. نتوسل إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونتوسل إليك بأهل بيته الطاهرين نتوسل إليك يا رب العالمين بأوليائك الصالحين نتوسل إليك يا رب العالمين بكل من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك وعطفة نور تحسننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين وظلم الظالمين
الظالمين ونفثة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين ومن شر الخلائق أجمعين ومن شر الخلائق أجمعين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي تنجينا به من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا به جميع الحاجات وتطهرنا به من جميع الذنوب والسيئات وترفعنا به عندك أعلى الدرجات وتبلغنا به أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين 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 آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما آمين على سيدنا محمد الذي تنجينا به من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا به جميع الحاجات وترفعنا به عندك أعلى الدرجات وتطهرنا به من جميع الذنوب والسيئات وترفعنا به عندك أعلى الدرجات وتبلغنا به أقصى الغايات من جميع الخيرات الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك بمحمد نبيك نبي الرحمة. يا محمد يا أحمد يا أبا القاسم إنا توجهنا بك إلى ربنا في قضاء حوائجنا. اللهم فشفعه فينا اللهم فشفعه فينا اللهم فشفعه فينا. اللهم لا تخيب رجاءنا اللهم لا تخيب رجاءنا. اللهم إننا قصدنا عبدك الصالح اللهم إننا قصدنا عبدك الصالح اللهم إننا قصدنا عبدك الصالح ألف عمر جنكبة. اللهم ببركته اللهم بسره لديك اللهم بقدره لديك اللهم بقدرك لديك اللهم بقدرك لديك. اللهم اقض حوائجنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا واحفظ أسرنا وعوائلنا. اللهم احفظنا واحفظ أعمالنا. اللهم احفظنا واحفظ قلوبنا. اللهم احفظنا واحفظ جوارحنا. اللهم احفظنا واحفظ علومنا. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ شبابنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا وبناتنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم قصدنا بابك وقفنا بأعتابك. اللهم أنت القادر على كل شيء وأنت بكل شيء عليم. اللهم انظر إلينا نظرة لطف ورحمة. اللهم انظر إلينا نظرة لطف ورحمة. اللهم انظر إلينا نظرة لطف ورحمة. اللهم أصلح عواقبنا واصلح أمورنا وأصلحنا مع الصالحين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sufɛ wajulu kɛnɛba sigira a yɔrɔ kelen na n'o ye ɲɔrɔ misiriba da ye. Hame Jakite ani Yakubu Dukure an ye olu sugandi karamɔgɔ caman cɛla olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka dɔ lamɛn u ka fɔtaw la. Silamɛw n'an ye ziyara lajɛ Ala kɛra ka taabolo la sallallahu alayhi wa sallam ani silamɛ ɲumanw ka taabolo la an bɛna ye k'a fɔ ko tuma dɔ la ziyara yɛrɛ bɛ kɛ silamɛkɛ ma wajibi ye i ka ziyara kɛ n'an ye ziyara tilayɔrɔw lajɛ ziyara tilayɔrɔ fɔlɔ ye dɔ ye jumɛn ye silamɛkɛ ka wuli ka taa bɔ i silamɛɲɔgɔn dɔ ye i ye min kanu Ala kama walima min kɛra Ala jɔn ɲuman ye o sigilen bɛ yɔrɔ min na e ka wuli tuma dɔ la ka taa bɔ o tigi ye a ɲɛnama ka taa Ala ye bonya min k'a ye a n'a ye Ala ɲɛsiranya min kɛ a n'a ka Ala dɔn kama k'a fɔ ko n wulila ka na bɔ karamɔgɔkɛ nin ye o ye ziyara ɲɛnaman ka taa ɲɛnaman dɔ ziyara o y'o ye o ziyara bɛ don kalanden ka wuli ka taa a karamɔgɔ ziyara o ziyara bɛ don maa dɔ ka wuli ka taa Ala jɔn ɲuman dɔ ziyara o ye ɲɛnaman ka ziyara ye ɲɛnaman ye silamɛya b'o ɲini anw fɛ sariya b'o ɲini anw fɛ wa hadamadenya yɛrɛ b'o ɲini anw fɛ k'an ka taa bɔ Ala ka maa ɲumanw ye nɔrɔ min ni Ala y'o d'u ma an ka se ka an kolonkolon o nɔrɔ dɔw kɔnɔna la o nɔrɔ minnu ni Ala y'o d'o ma an ka se ka nɔrɔ nin dɔ sama ka don an yɛrɛ dusukun na ka a fara an ka Ala ɲɛsiranya kan o tuma na o karamɔgɔkɛ min n'an fana taara bɔ o ye tuma dɔ la o tuma na o b'o yɛrɛ fana kanu don an na a b'a an fana kanu don a tigi la o la Alakira alayhi salatu wa salam a b'a fɔ hadisa kɔnɔna la a ko a ziyara ziyada ko ziyara tuma dɔ la ka taa bɔ maa dɔ ye Ala ɲɛsiranya dɔn dɔ ye walima ka taa bɔ i karamɔgɔ dɔ ye o ɲɛnaman don walima a tigi fatulen don ko o ziyara min ni e b'o k'o tigi la ko tuma dɔ la ko ziyada k'o ye jidili ye Ala ka ne na o bɛɛ lajɛlen jidi jidili don cogoya jumɛn na e bɛ taa bɔ karamɔgɔkɛ min ye a ka Ala ɲɛsiranya kama ani a ka Ala kanu kama a bɛ se ka kɛ a dɔw bɛ balo la a bɛ se ka kɛ a dɔw fatulen don o tuma na k'e bɛ taa o ziyara min k'a ye ni Alakira b'i kanto k'o ye ziyada ye o ye hɛrɛ de ye hɛrɛ jumɛn don e bɛ taa bɔ min ye tuma dɔ la n'a sɔrɔ a tigi fatulen don e bɛ taa jɔli min k'a kunna ka duwawu k'a ye o bɛ kɛ sababu ye e bɛ kan ka duwawu min k'a ye Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan i k'a dɔn a bɛ hɛrɛ min na Ala k'o jidi ka taa fɛ tuma dɔ la i bɛ taa i jɔli min k'a kunna ko assalamu alaikum diyara qawmin minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat yaghfirullahu lana wa lakum e bɛ taa o jɔli min k'a a tigi kaburu kan i bɛ folikan min di a ma i bɛ ɲɛnaman dɔ ka folikan de ɲɛsin a tigi ma bawo i b'a fɔ de ko assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ komi a tigi ɲɛnaman jɔlen bɛ i ɲɛkɔrɔ wa siga yɛrɛ fana ta la ziyada don cogoya jumɛn bawo ni silamɛkɛ wulila ka taa i jɔ i balimakɛ walima i ka karamɔgɔ walima i ka maaba dɔ su kunna a kaburu kɔnɔna la ni e ko assalamu alaikum o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Alahu taala bɔ a tigi ni segin a ma ni mumini don i ye foli min k'a la a ka se k'i ka folikan segin ma o tuma na a ziyada bawo e taara ka taa suni i ka maa fatulen i ka maaba ye i ye foli min k'a ma o tuma na o y'a duumɛ Ala ka nɛɛma dɔ la o ye e yɛrɛ fana bila ka e yɛrɛ fana k'i hakili jigin Ala la k'i hakili jigin ko don dɔ la e yɛrɛ fana bɛna taa laban nin cogoya la kaburu ziyara Alakira alayhi salatu wa salam silamɛya daminɛ na tuma min na ni silamɛya ma sabati hadamadenw dusukun na
ala kira kunye mawul bali ka bɔ kaburu jurali ma bo u bɛ taa kaburu jurala u bɛna taa fili minnu ka ala ani ala kuta minnu bɛ taa ka ala tuma dɔ la o kafiri minnu u bɛ taa dɛmɛ min ɲini su fɛ an ka ziyara t'o ye u bɛ taa o dɛmɛ minnu ɲini su fɛ fo ka su bila ala ya place la o tuma na ala kira alayhi salatu wassalam ka sɔrɔ limaniya ma sabati dusukun kɔnɔna la a ko ko u ka kaburu jura k'u k'a jɔ u kana taa bɔ kaburu la mais tuma min na silamɛya nana fanga sɔrɔ limaniya kɛra ka dusukun labɔ silamɛw dusukun fara u dusukun minna limaniya la ala kira bɛ tila ka kumakan wɛrɛ ɲɛsi u ma tuguni a b'i kan t'u ma ko ala qul kuntu qad nahaytukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tuzakkirukum bil akhirah a ko ne ala kira de kun y'aw bali a ka taa bɔ kaburu don la a ka taa bɔ furow ye a ka taa furow visiter u kaburu kɔnɔna la a ka taa foli di u ma ne ala kira kun y'aw bali o la mais bi ne ala kira y'a daga aw ye aw ka taa bɔ kaburu la munna ko fa innaha tuzakkirukum bil akhirah e bɛ taa bɔli min kɛ su ye o y'i karamɔgɔ ye o kun bɛ e ni ala ɲɛ siranɲɛ cɛ o kun bɛ e ni ala dɔn cɛ o kun ka di ala ye ka tɛmɛ e kan o tuma na ko o tigi de dalen filɛ nin ye sisan o tɛ se ka sen ta o tɛ se ka bolo ta o tɛ se ka fɛn kɛ a yɛrɛ e bɛna dugawu min k'a ye o de ye ɲinili ye a tigi ye ko o tuma na ni e y'i miiri nin tigi la ko o filɛ dalen bɔgɔ kɔrɔ ko bɛna e yɛrɛ fana hakili jigin i ka surafana ɲuman ta i ka da yɔrɔ in o sɛgɛlenni kama don dɔ la a ka dɔ fara i ka ala ɲɛ siranya kan a ka dɔ fara i ka nɔɔrɔ kan a ka dɔ fara i ka limaniya kan o tuma ala kira ko ne kun y'aw bali ka bɔ kaburu jura la mais sisan a ye taa kaburu jura i b'a dɔn o la k'a fɔ ko kaburu jura kabini ala kira ka waati la walima kabini tuma min na ni silamɛya ma jɛnsɛn k'a fɔ ko maaw dɔw tun bɛ taa bɔ u ka furow ye kaburu kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ tuma dɔ la a kɛcogo tun man ɲi mais maaw tun bɛ taa ka taa bɔ su ye mais ala kira nan'u lakalan kaburu kan ka jura cogoya jumɛn mun de kan ka fɔ kaburu jura la e kan ka dugawu jumɛn kɛ su ye wa e yɛrɛ fana kan ka dugawu jumɛn kɛ i yɛrɛ fo ala kira nana u lakali o la e b'o tamasire ye kira yɛrɛ ka taabolo la alayhi salatu wassalam ala kira alayhi salatu wassalam k'a to a ka fɔnɔŋaniya la aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tariku bɛ a lakali k'a fɔ ko ala kira fa fatura yanni ala kira yɛrɛ ka bange sallallahu alayhi wa sallam o tuma ala kira y'a ka ɲɛnamaya fan dɔ kɛ burusi kɔnɔna la n'o ye an ba halimatu saadiya ka yɔrɔ ye tuma min na ni ala kira nana di a mɔkɛ ma n'o ye abdul mutalibi ye o y'a sɔrɔ ala kira ba ɲɛnaman bɛ yen kisi nɛɛma b'a ye n'o ye an ba aminata ye e ka lajɛ bani an ba aminata bɛna ala kira hakili ɲɛsin min ma a bɛna miiriya ɲɛsin min ma a bɛna taabolo kɔrɔ min tun b'u ka maaw bolo hali n'a sɔrɔ silamɛya tun t'u bolo o waati an ba aminata bɛna ala kira ɲɛsin o ma o ye jumɛn ye ala kira san 6 kisi nɛɛma b'a ye denmisɛnnin don fɔnɔɲɛni cininin don o tuma na cidenya ma d'a ma nabi ɲumanya ma d'a ma nka komi ala kira fa fatura madina de ala kira ba kisi nɛɛma b'a ye a ye ala kira tɛgɛ minɛ k'a yɛlɛ a ka ɲaamɛ kɔ la a n'a ka jɔnmusonin ka kilomɛtiri 450 ɲɔgɔnna boli ka bɔ maka tile kalama in kɔnɔna la funteni kɔnɔna la a bɛ ka taa ni ala kira ye madina a bɛ taa ni ala kira ye madina mun de kama a bɛ ka taa ala kira fa kaburu de yira a la a bɛ ka taa 450 kilomɛtiri tigɛlen kɔfɛ a bɛ ka taa mun de yira ala kira la a bɛ ka taa mun de di ala kira ma alayhi salatu wassalam nin y'a sɔrɔ silamɛya yɛrɛ mana a bɛ ka taa ala kira kaburu de ala kira fa kaburu de yira ala kira la sallallahu alayhi wa sallam ala bɛ yen de filɛ n ka jɔnni i bɛ kan tɔgɔ ta sisan fɛn saba de bɛ yen fɛn saba de bɛ yen i ka kan k'o fɛn saba dɔn fɔlɔ sani ka girin ka dekun d'a ma a fɔlɔ ye jumɛn ye e min bɛna dekun kɛ est ce que i yɛrɛ bila position na position min b'a to ne bɛ sɔn i la wa o condition ninnu est ce que i y'o kalan k'o dɔn fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma tagayir ko k'i yɛrɛ yɛlɛma
mutu be cogo folo mina ala ba fe kan yira ka bula kan yira position ba to be fleli hina fleli ça le cas duo ko so ma na yam bela ma mo norti ni so ma de duo milama siga yira la duo be duo la no kera noro ala ko noro be skuna milama doni no ça ni mani ba fa ka mo joge de so ma na ala ka ya de joge folo to ta no ya ere ko ki sigi jonya guluka wode ka gela folo ijlis ala bisante lo bundiya wode ka gela ala ka jonni ala ya man kutu be tongolo tay sigi muhammad ya sigi romna ne jonya guluka sallallahu alaihi wasallam sigi jonya guluka na sibbe nyasi yere la na sibbe ima yanga ala ne joni ande mo tati kele ane bo matrin ka fo ala ni kayini kanye o ba ke makato o ka ni fe fo ni méthode wala de ya yiwa Yunus at mabla be jiga kono aba fe ala ka sobe wala ka fo ala kisi ko la ilaha illa anta ay tawhid wa ala je subhanaka ay tasbih wa ala je akaso ka fo inni asira ira masisa kuntu min adh-dhalimin nyanyira jonka jonya na asila nyanyira kuntu lebu yene de tayi ne tawhid ni subhana wa yetai tawhid ka bonfuka tumatini me tawhid ma kisi subhanallah dia kisi nanga metimita mo na fo kuma kurai ika dalia fani ni ma fo ni meso gangu san ko dalia fo ni ben kera la yansano Allah ta'ala ko falawla an kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi نعم ثم كي سبحان الله فوبغاي لا اله الا هو فونكاي وكبر ابي نعم ما حد ذكر القران يكون سنه سبحان الله فوني دي كاتي ذكر لا كاتي لا اله الا هو يقول نعم قران يربي الله سبحان الله كل في تمدو كنا ندوي تنزانيا تم ادم بس ko ere kan kire bla jonya man kutu be ki ku nyini ko lon ko banya si yerla ye ala ka man kutu mun ni to misika ko doni bila ika be harmiya kam man kutu be tare flana ikumbe ala min kay bina sami takata ala fi kuma bay aywa ta dugu le ta yoro kina aywa na inni lahibun ila rabbi sayatin donc eta to be rotu dina siranya muni mundi sirana problème du monde sirana hijabu du monde sirana est-ce que ne ba belonwa akene ko ni na bina kakan ka kumbe chu aywa naam indi ذكر كلا بكان كجرام نودينا ودي ذكر منك هل نكر كرسو كرونانية شيء كرندون نسيك كم على يرك أو بذكر منك نندي بالا إيه كبوشان إيه ككتان إيه ذكر منك أكان ككتان يكون على منك ودي سبانا يساودي أكو بيه وعلى يريه جوني على يمان كتي جون دي بيه نيو كان كو بيه كون كتا على ما كتي جون دي بيه كان كي مفيو كرني كورو لا كون نكر لا كتا على ما نتو بيه هجابو دي كي نعم يعني فين سبعين معرفة النفس ومعرفة الطريق ومعرفة المعبود معرفة العابد نفسه ومعرفة الطريق الموصل إلى المعبود ومعرفة المعبود يعني معرفة الوسيلة وابتغوا إليه الوسيلة إياك نعبد نين سبعين بياندي إياك وتعالى ريوا ثم وأن إلى ربك المنتهى دعوة أو يبي موجود بك موفمان بلا أبي كان بتعالى دي فيه هذه كافي بك بتعالى دي إنا لله وإنا إليه راجعون نعم وده تعالى تكوتي يكون نعم أيوة الله كايدا ممكن مسكين سكيب لانيا نعم جمان دبلا هذا بني آدم أو نيمي كوسي نعم ميريا دولو نالي كنا كتا علما يكابور دوشي على كم كتانا أيوة نعم ناكرا مو مو يناكونا سيلم بس لانكا تاني ينا فوني فلسي لزون
وسع كرسيه السماوات والارض ولا فنا بقى سيلان كتا فوق تيسه على نافر على ملي مساي على يلي مساي نيكون كيبي يلي كان يكسف لمي يبقى سوري يقول لك على كو تيسه على ما حجابو دي ولا حجابو دي برو نكرمو كنت ما بكو وجه تبارك كل من عليها فان يبقى وجه ربك كو على نيادا دي بيتو بوني فولي يرت ما chama nama wala pound ora tani amba feka kuma toka kawabi ya fama usta mi foni yara kalimani ya damu tauhidu musika tauhidu londna kono ka sufi yupo tarika dumuro ngokoro dibe duala mi kuma kan ka kufe danger mumbi akafuye jora mai kodi note tauhidu kan duna kono tarika tri bet na kono de kan ka alalo ka timta sira beka luka tauhidu ka timta beka ودي حقيقة يقول التوحيد العرفاني عند الصوفية. دوجي نو بنا كاردوما mauna kuntu emire nyoro no ziyarai anwula kan kunda kan militaire Sheikh Umar al-Fouti tal kan nyoro ni jum kaba jakitere dalino yoromina jum kaba re abangena 1777 samba kelen kemulun lani biyonu la ka fato samba kelen kemeshegi ani biyoro ani duru antara le dairo la ka qur'ane kalan ka chaya ka sile ala kiraka ka ala kofo chaman ke ali an islam shumunun dalme kayin kono ala ka hinasi ubela jirema anyi nyingal ke al Hussein jakitila joyere tu jum kaba jakite ay jabim da manga jakulame alhamdulillah rabbil alamin jum ka tunye ala jonyu manye doni batundo wali jutundo ala kanu batundo ala kra kanu batundo sallallahu alayhi wa sallam ala kra kanu atamashin belebele minye ay den sura ay beto da ko Muhammad ay beto da ala kra sallallahu alayhi wa sallam jum ga kunye reference aka yorola asigirola no jumye boray no andana sigi khamandape oni nyoronche o 7 km nyoronay ani ala Umar Fouti nyoron soro yenode donc ye coalition kunu nyoronche u jera ko ku ga dine bara nyoron fe o dine bara yo o bara shindi khamandape donc vraiment au bara de continuer là jum ka baya dengeta ka di ala Umar Fouti ma akata no fe jihadula o fatura segu ala Umar Fouti no fe la donc jum ka ba kunye ala moye doni ba tunu nyoron dugu konna la ani nyoron la fe dugu konna wala ani ka bo jum fo Sénégal kana Mali la no donc o frontière ni nyoronche jum ka way mamin do islamia ko islamia la o mo tseka konte ka ba donc ni ay ala Umar Fouti ka baran no yara bolo radiyallahu ta'ala anhu nyoron jamanaw kan jum ka bay bara munun ke ay maw mo préparer wala do islamia la ala Umar Fouti na le nyoron konna la aso islamia charna ka ba o de ko so wala ka sama khamandabe ka misiri joli ko kuma fanyana ay misiri njop mamina akonte masi soro ni jamana inka mamini misiri almamia kaka kateme ejum kabaka donc aya wele wala anana nyorondu ko nala aka bo xamanda be kana nyorondu ko nala asorlo o cugari la ala Umar Fouti de anyina fe kaka na akana misiri na seli ba wala de ni misiri seli ka kankatime anyebe mo la nyoron ko na do donc jum kabanda na wodela anana sig nyoron ala Umar Fouti e sodama nin kayin ko nala nin kayin ala Umar Fouti ka sode tundo anaka keleke deun anaka jenyoron anaka kalandeun wa ulu ka sode tuye yanye donc o sode jele mana ka ke kan militaire o wati la kantunte o wati la ala Umar sigira no minke jum ka bo khamandape kanana e nyoron ko nala no ka soda ma yano alhamdulillah rabbil alamin adale me romina sisano o ko tuya ka sode radiyallahu ta'ala anhu donc ni de jum ka baye dakurnya flala pour que mo ka don mamindo zarañ hakilna minana ni zarañ Ousmane anya ta do hakilna minana nay angoni baro de senfedron anya bala amoke atobe fo ay bara munun ke islamia ko nala bara numbe lakali wati bela jelena ay ma munun kala ka kalande wona ka kalande nga kalande ulu munun charna nyoron ko nala an nyoron dafe dugo ko nawla anyabu nowla angoni chorobay ani bunya do kaka chorobay ani fendo kaka amodon kanka femin kai chorobay kaka amode munun be nude demsenu ye u ka do mamindo donc o de hukmu ko nala amode munun be no ni wati na ulu de a décider ka fo anga demsenu lakala jum ka bay joy aka baratu yemuye ay muni munke pour ko don avec sababu ye anyere ba nyeshi fana avec sababu ya tumbe bara minkela enfana ban fanga do o barala
an b'o baara an b'o minɛ ni sɛbɛ ye donc o de hakilila nana kana a kɛ ziyara kana bila Jum Kaba kaburu la donc o de nana ni hakilina in ye. An bɔlen yen nɔ an y'an kunda ɲɔrɔn kaburudonba kan n'o ye kɛlɛkunda ye ni maa ɲumanw caman dalen nɔ yen maabasiw caman dalen nɔ an balima silamɛw caman dalen nɔ yen an taara duwawudon kɛ olu fana ye k'a ɲini Alahu Ta'ala fɛ Ala ka jamana in mago to ka anw yɛrɛ mago dilan Ala ni maa ɲuman minnu dalen bɛ nin dugukolo sanuman in kɔrɔ olu bonya kama. Maa ɲuman ziyara yɛrɛ nafa jumɛn bɛ a la? Baba Umar Jallo a ye jaabi di an ma. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada. An bɛ dugukolo min kan bi ɲɔrɔn don. Ni ko ɲɔrɔn Mali kɔnɔ a dɔnnen don. Ni ko ɲɔrɔn Mali kɔnɔ diinɛ duguba don. Ala jɔn ɲumanw sigiyɔrɔ don. Ala ka walijuw sigiyɔrɔ don. Ni ko Ala ka waliyu ka ca i tɛ se k'a bɛɛ tɛrɛmɛ mais yɔrɔ bɛ dɔn ni mɔgɔ dɔw de ye. Ni ko ɲɔrɔn i ko Alpha Umar Jum Kaba Jakite. Ni ko ɲɔrɔn i ko Sheikh Umarul Futi. Ni ko ɲɔrɔn i ko Sheikh Ahmad Hamahullah. Maa ɲuman wɛrɛw tɛmɛna ye mais yɔrɔ bɛ tamasiyɛn ni dɔw de ye. An bɛ kɛnɛ min kan bi o de ye Alpha Umar Jum Kaba ka ziyara kɛnɛ ye. A mɔdenw ni a tulomasamaw ni kanuɲɔgɔnw ni kalandenw u bɛ min organiser san o san ko kana bɔ Alpha Umar Jum Kaba ye. Silamɛya kɔnɔ n'i bɛ se ka taa bɔ mɔgɔ ye a ɲɛnama n'a fatura o tɛ se ka visite bali i bɛ taa bɔ ye hali n'a fatura. Ala jɔn ɲuman Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko n'olu fatura u n'u ka ɲɛnamaya bɛɛ ye kelen ye. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. A ko yɔrɔ dɔ la ko inda rabbihim yurzaqun. A ko mɔgɔ o mɔgɔ ye diinɛ baara kɛ Ala jaati kosɔn n'o fatura a bɔra lihalaya dɔ la ka taa lihalaya dɔ de la. O tuma i bɛ taa bɔ a ye a ɲɛnama cogo min i bɛ se ka taa bɔ a ye a fatulen i ma don Ala gasi la. Ziyara kɔrɔ de ye ka taa bɔ Ala ka maa dɔ ye a ma saya fɔ a ma ɲɛnamaya fɔ ka taa bɔ Ala ka maa dɔ ye o de ye ziyara ye. E ko mɔgɔ min ye Ala mɔgɔ ye n'i taara b'o ye perte t'a la. Kullu ziyaratin ziyadatun dɔnnibaaw ka kuma don ziyara bɛɛ jidili de b'a la. Ziyara bɛɛ lajɛlen ni jidili kɛra a la jidili kɔfɛ kuntigiya b'a la kuntigiya kɔfɛ kunnadiya de b'a la. Kira b'a jɛya an ye dɔnnibaaw nɛnkun kan ko an ka Ala ka jɔn ɲumanw ka baro bɔ ka caya k'u kibaru tugu ɲɔgɔn na k'u tɛrɛmɛ. A ko n'an ma bɛn ni min ɲɛnama ye k'an ka taa bɔ a kaburu la ka taa duwawu k'a ye ka tila ka a don an ni Ala cɛ. Ala ne y'a mɛn ko nin ye jɔn ɲuman ye ne nana n bɛ duwawu k'a ye i k'a kɛ nin jɔn ɲuman kosɔn i ka nin kɛ ne ye i ka nin kɛ ne ye baasi t'o la. Min dalen don a su denko de bɛ ne na su ne nana i kan kɛnɛya o de ma fɔ nka Ala nin kɛ n ye nin su ɲuman in kosɔn o bɛ bɛn. Et puis an ka maakɔrɔbaw an ka cɛkɔrɔba tɛmɛnenw minnu ye nɔ bɔ diinɛ na an k'u sira taama maa tɛ n'o kɛ anw nɔ la o maa t'o kɛ anw pilasi la. N bɛ misaliya kelen dɔrɔn di sabu télé in bɛ lajɛ fɛn dɔ bɛ téléphone kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko bluetooth. Bluetooth ye nasara dɔw de mɔkɛ tɔgɔ ye u y'a ye maaw bɛna ɲina u mɔkɛ tɔgɔ kɔ u ye fɛn dɔ dilan maa bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ ni min ye k'u mɔkɛ tɔgɔ k'a la u mɔkɛ tɔgɔ kana se ka tunu. Anw bɛ olu mɔkɛw tɔgɔ fɔ la ka tila ka an taw kɛ haramu ye anw de ma faamuyali kɛ. An bɔlen kaburudon na i n'a fɔ o ye laada ye u taara ka taa foli bila maabadu minnu bɛ ɲɔrɔn i n'a fɔ Tallakaw ka du kɔnɔ an ka shirifuw fɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba Buye Hayidara ka du kɔnɔ. Amadu Hadi Tall a ye ɲɛfɔli k'an ye nisɔndiya min bɛ a la nin ziyara in kun kan. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kabalakaw ka ziyara n'aw nana la ka kan Kabalakaw ka ziyara n b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin o daminɛna depuis Alhaji Umar olu tɛmɛna tulomasamaw nana olu fana tɛmɛna an bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔkɛw nana an bɛ ɲɔgɔn fɛ faw nana an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ bi fana an bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ de bɛ fara kan don o don foyi ma deli ka bɔ a la. Ala ka sɔgɔma o sɔgɔma an ni Kabalakaw cɛ olu bɛ Ala tanu an fana bɛ Ala tanu n'o bɔra yen a filanan ye mun ɲini o de ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ye ne bangebaga saba bɛ Kaba la ne ye ba ni minnu bɛ fa ni ba la o saba bɛ Kaba la
baro nere kabalakay ni talu siye mbe wasona ye ulu fana be wasoni kabalakay mais ne fana ba sababe bu bolo ulu fana chama fana be talu su bolote mbengew fe kabalakaw be ka du kono mbengew bara u be ani mbengew dew bara u fana u be no boran mogo ni islami mogo ibi yero don mogo ibe diine yere valeur don ni ye jama farle ñogon kan ikanga ni sudia surtout jama min ko la ilaha illa allah an sigina kana misri dala ka bara nunu bela jilen kunce ni kalam munun tun kara ni qur'an kalan duwawi ni do khatmul qur'ani o kalana baba jakiti fe bara nunu bela jilen kuncele anyanga kuma galamani tinku an karamo kawse ku jakitila ziyara indemne ni ngina ay nafa jumere lasi kabalama ambaro kabalaye kabila bilibilidi ay jabi di amma alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammad al-mustafa wa ali wa sahbihi wa sallam Sheikh Usman erin yebe kenek chwala alhamdulillah rabbil alamin ni ziyara amse ga min fala ko nafa ma to don zahiru la mim nye maw nyebe min na keneka amba fu ko mobili mugan duru nyogona bisi fi sabilillah kam mauta ka segunuye fi sabilillah ziyara ndabara ko ka sinjitu ambalmaw dorome fla o farla nyonga ka million tan ko do karla ka salamew ta kana ni jama'a ku kana ziyara la ku kana muna ku kana qur'ana kala ku kana muna ku kana sal ala karaka sallallahu alaihi wasallam o barakera kam nyogon deme malo bore ani sanyo bore keme ani muga odona kabila kono ka di islamew ma ka du balmaw ma ku yere deme ko dno mena jigi sokono ka wa keme da ananso ka tla ka wa keme werebo ko fana di ko ka deme ngena million de be don ni mbaraina ko ala kam ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ay nyogom na jurba kele akana farafara o ya ni bi ko nyoro iba fo ko nyoro Sheikh Umar al-Fouti ni ko nyoro iba fo ko Sheikh na Ahmad Ahmahullah Sheikh Umar Fouti ka khalifa be keneka e re ka interview ke atemena antara Muhammad ul Sheikh Ahmad Ahmahullah nyina nyaka ze tura sheginai ani molobore anta hakedon ani wari mugu mi ayadi kabe kabala fe ko ziyara nya le retay bi ambora fe akko dina lasili anyemaw ya dugu ngono awde do ambe ka fotele de la jien bebitlo bala anyame amfa de la Muhammad ul Sheikh Ahmad Ahmahullah aka fo una islami ya abulo flas wala o ambe ko de ladige jamana mi amba ko na jamana sufi lama ka ala don ka ala kra don ka tugu sirifu no fe we ala ka sunna de wodi sambora ka fuku ka sirifu ka hadiyadi we ka ala kra jeen soro sallallahu alaihi wasallam Allahu rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minina ala ni kra ala de afu ko kaka ka anku de jenyini ni ba fe ka ala kra je soro ibe amoden do jes nyini nyo soro do bo soro amba fo ko ani so jalendo am wasalendo sanwere bi nyondo ala ko jirna tele shirfla be chesri mina be jijam mina jamane ngono ziyara be ke yoro awbe mawludu be yoro abe nuko qur'ana kalam be yoro awbe ambe do ke ala ka tele yere tanye anto misro kala si awma kamni nyoron di sahel kan El Hadj Umar al-Fouti konnala ni anga ni wali yubain no e Alpha Umar Jum kaba jekti dalimero mina aka ziyara min tumbulu dala tago shegina ode tuyeni ame Allah taala deli duwa munu kera wajuru munu kera ani bara nyuma munu kera sinjitu ku bara munu kera ala ka belajele ke hine kala se anga ni wali yubain ma an islam shu belajele ka kila ka ke duwa ani barkay kado anga jamana en konnala ka ke basiye kado anga jamana en konnala ame Allah taala deli ala ka sanata ofana tayirana والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Dabali jugu ke muri ho te ya